Alamisa avril kalo tile 23 san 2020, aw minnu sɔgɔlen bɛ an na bɔlɔlɔ sanfɛ, an ka foli bɛ aw ye fɔ sigiyɔrɔ nin y'aw ka kunnafoni kɛnɛ sigilen ye. Min ye wasaden kɛlɛta min kɛra an fɛ yan karidon avril kalo tile 19 san 2020, ni Ala sɔnna bi lasara tile wagati, minisiri min ka baara bɛnnen bɛ jamana cɛbɔliw ma, ale kan ka jaabi kunfɔlɔw di an ma. Ni Ala sɔnna sini an bɛ don o jaabiw cogoya la k'olu fɛsɛfɛsɛ aw ye. Lakana nasiraw la, an b'a ye k'a fɔ Général Abdoulaye Coulibaly, n'o y'an ka finitigi ɲɛmaa ye, ale kɛlen bɛ ka taama boloda nin waati in na Gawo mara la. Kunu ani Gawo mara ɲɛmɔgɔ, n'o ye Général Sidiki Samake, olu ye waati kɛ kuma na. O kumaw kɔ, Général Sidiki Samake a bɔlen a b'a lase an ma k'a fɔ ko ani Abdoulaye ka ɲɔgɔn ye la, k'o kumana kosɛbɛ Gawo mara o bɛ se ka sinsin cogo min, ani finitigi minnu bɛ Gawo mara kɔnɔ olu ka lakana ani u ka baara bɛ se ka yiriwa u bolo cogo min. O kɔ, a ko k'u bɛ Général Abdoulaye Coulibaly dɛmɛ min ye baara min b'a bolo nin waati in na, n'o ye jamana lakana ye, a bɛ se k'o sabati cogo min fo ka se a dan na, min b'a to Mali bɛ se ka san sɔrɔ binkannikɛ jɛkulu min b'an fɛ yen bi olu kan don nataw la cogo min. Fiɲɛbana minnu kɛlen bɛ ka diɲɛ labɔ sisan, n'o ye coronavirus ye, o kunnafoniyaw la, an b'a yira aw la k'a fɔ ko jamanakuntigi ka bɔli fɔlɔ kɔ, a y'a ɲini jamanadenw fɛ k'u ka fɛɛrɛw tigɛ min b'a to u bɛɛ bɛ se ka kisi bana in ma. O fɛɛrɛ dɔ ye min ye, o ye mɔgɔw k'u majanya ka bɔ ɲɔgɔn na. Anw ka ɲininikɛla dɔw yalala ka taa jateminɛ ni fɛɛrɛ ninnu bɛ cogo di furusirikɛyɔrɔ la, n'o ye meriw ye. U ka jateminɛw ye mun yira? U sera meri damadɔ la, u sera Kalaban meri la. Kalaban ni mɛri ye ɲɔgɔn ye. Mɛri y'a yir'u la k'a fɔ ko olu se an'u damayira ko kɔni ye ka tɛgɛkominɛw sigi meri da la. An yɛrɛ ka filɛlikɛlaw ye o lakɔlɔsi k'o sɛbɛntiya. Nka min ye jama ta ye, o baara de gɛlɛyalen don ka d'a kan kɛnɛmanaw na, i bɛ jama tunnen ɲɔgɔn kan kulu ni kulu fanw na. Min ye mabɔ ye, o tɛ se ka kɛ cogoya si la. O kɔ, u taara Dawudabugu meri la. Dawudabugu meri y'a yira u la ko depuis waati jan olu ye sariya dɔw ta k'a yira k'a fɔ walasa furu ka siri, furucɛ, furumuso, seere ani jatala, olu dɔrɔn de yamaruyalen don furuta so kɔnɔ. Jama tɔw bɛɛ ɲininen bɛ k'u jɔ kɛnɛma. O ko la sa, jama min bɛ kɛnɛma, olu seko fosi tɛ u la. Nka min kɔni tɛgɛko minɛ in, olu bɛ se k'o sigi da la. Nka fanga t'olu la min b'a to sariya bɛ se ka bato. Nka ɲininen don jamana kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ fɛ, jamanaden bɛɛ fɛ, bɛɛ k'i seko ni damayira yira jama fara yɔrɔw la, walasa jama in an bɛɛ bɛ se ka kisi bana jugu in tɔɔrɔ ma. Fiɲɛbana kibaruyaw la sa, an b'a yira aw la k'a fɔ kɛnɛya minisiriso ka layidu dilen jamanadenw ma ani kɔkanmɔgɔw ma, k'a yira ko diɲɛ ma don o don k'olu bɛ kunnafoniya sanuman di maliyɛnw ma, k'a yira bana bɛ cogo min jamana in kɔnɔ. O cogoya la sa, an b'a ye k'a fɔ kunu ani bi cɛ, maa 16 Ala y'olu garisɛgɛ don banakisɛ in na. Maa 4 olu kɛnɛyara fo k'olu bila ka taa u ka so, maa 4 wɛrɛ olu ni tora bana in na. N'i y'a jateminɛ, i b'a ye k'a fɔ bana donni ni bi cɛ, maa 309 olu de garisigɛra bana in na. 21 o ni tora la. O 21 na, 10 olu ta kɛra u bolo so. Maa 77 olu kɛnɛyara ka bɔ bana in ma. Maa 8 olu taara kɔkan furakɛli la. Nin ye jamana cogoya ye bana in bolo bi. Halisa an b'a ɲini aw fɛ, jamama yɔrɔw la, a y'a to ka aw sɔmɔ ɲɔgɔn na. N'an bɛ bɔ, an k'an tɛgɛw ko safinɛ la, k'an nun olu datugu waati ni waati, ka gel kɛ an tɛgɛ la. N'aw kɛra sɔgɔsɔgɔfɛn ye walima tisofɛn ye, a ye tiso aw nɔngɔn kɔnɔ. Ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi bana in tɔɔrɔ ma. Kabako ka to manamanako la. Dɔgɔkun tɛmɛnen Kalabankorokaw fɛ yen, nin kɛra ko belebele ye ka d'a kan terikɛ ale de filɛ nin ye k'a terikɛ ɲɔgɔn faga kɛlɛ lafara senfɛ. Polosikɛ n'o ye banbagatɔ in terikɛ ye, ale tun bɛ kɛlɛ dɔ la, kare kɔnɔ kɛlɛ la. Kɛlɛ in nana bonya Lafara gɛlɛyara, mɔgɔw hakili jiginna terikɛ la k'u ka taa nɔfɛ joona walasa a bɛ se ka n'a terikɛ polosikɛ n'o kun sulen kun don ka n'o lafara k'a bɔ kɛlɛ in na. Kɛlɛ gɛlɛyara fo polosikɛ tun y'a ka marifa bɔ k'a b'a ci a kɛlɛɲɔgɔn na, nka terikɛ in na waati o bɛnna ni gɛrɛgɛrɛ waati ye, ka d'a kan ale bɛ se k'a b'a terikɛ la sabali. Mugukan bɔra, mugu ye terikɛ sɔrɔ, a binna. O kɔ a ni tora kɛlɛ lafara in na. Fanga tigilamɔgɔw nana ka polosikɛ minɛ ka taa n'a ye. Nin waati in na a b'u bolo, a bɛ ka miiri a ka kɛta la kasobonba kɔnɔna la. Halisa an bɛ hakilina jigin kɛ, lafarali tiɲɛ don, nka n'an b'a kɛ, an k'a kɛ ni hakili ye.